Tiɲɛ kɔnɔ bi jamakulu min si bɛ taa san 20 ka taa san 79 na o mɔgɔ miliyɔn 400 kɔ olu bɛ balolan jabɛti ye bi ka sɔrɔ u t'a kalama walasa i ka se k'a dɔn n'a sɔrɔ i t'o jamakulu cɛ la i k'i jija ka video lajɛ f'a laban na ka d'a kan video in kɔnɔna na n bɛna taamasiyɛn 10 fɔ i ye taamasiyɛn 10 min n'i y'a kelen kelen y'i la o b'a yira k'a fɔ e ni jabɛti aw ka surun ɲɔgɔn na o t'a bannen video in laban na n bɛna taamasiyɛn kelen fara a kan n'o ye bonus ye ni bɛɛ t'a dɔn k'a fɔ k'o ye jabɛti taamasiyɛn ye an k'a daminɛ. Ne tɔgɔ ye Dr Ousmane Yaya Touré yan tɛ kuma foyi ka kɛnɛya kɔ ani ka kunnafoniya ɲuman d'i ma walasa e bɛ se ka kisi bana jugu ma wagati bɛɛ lajɛlen na komi n y'a f'i ye n ka video tɛmɛnenw na ko don o don dɔ bɛ bɔnɛ a nin na k'a sababuya kɛ jabɛti ye nin video in na taamasiyɛn 10 min ni bɛn'o ɲɛfɔ e ye walasa e ka kɔn jabɛti kana n'e sɔrɔ joona o taamasiyɛn 10 in o fɔlɔ o ye minɔgɔ banbali ye i b'a sɔrɔ kuma bɛɛ minɔgɔ b'i minɛ i bɛ ji min dɔɔni dɔrɔn a tɛ mɛn jiminɔgɔ bɛ tila k'i minɛ a filanan o ye sugunɛkɛ banbali ye n'i y'a jateminɛ i yɛrɛ la k'a fɔ e bɛ sugunɛ kɛ wagati bɛɛ lajɛlen na i bɛ taa ɲɛgɛnɛ kɛ a tɛ mɛn sugunɛkɛ wɛrɛ b'i minɛ tuguni n'u b'a wele jalaminɛ sugunɛkɛba n'i y'o jateminɛ i yɛrɛ la o tɛ ɲuman ye adamaden bɛ ni foyi t'o la i b'a sɔrɔ o bɛ taa ɲɛgɛn na tile kɔnɔ siɲɛ 6 ka se siɲɛ 7 ma a cayalenba o ye siɲɛ 10 ye nka i b'a sɔrɔ e ta ka ca n'o bɛɛ lajɛlen ye a sabanan o ye dumunikɛba ye i b'a sɔrɔ kuma bɛɛ kɔngɔ b'i minɛ i bɛ dumuni kɛ sisan a tɛ mɛn dɔrɔn kɔngɔ wɛrɛ bɛ tila k'i minɛ tuguni kuma bɛɛ e bɛ dumuni kɛ o tɛ sɔrɔ foyi fɛ i b'a sɔrɔ farisogo la substance dɔ bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ insuline o insuline o de kan ka e farisogo dɛmɛ walasa a bɛ glucose sɔrɔ n'an b'a fɔ sukaro walasa misikili ninnu olu ka se ka fanga sɔrɔ e bɛ dumuni minnu kɛ la walasa u ka se ka nafa ɲa e ye nka i b'a sɔrɔ jabɛti bɛ mɔgɔ min na n'a taamasiyɛnw daminɛna i b'a sɔrɔ insuline min n'o kan ka na farisogo la o tɛ bɔli kɛ walima insuline yɛrɛ tɛ yen nɔ n'o kɛra farisogo b'a ɲini kuma bɛɛ e ka dumuni kɛ walasa e farisogo o ka se ka fanga sɔrɔ e bɛ dumuniba min kɛ o tɛ nafa ɲa e ye ka d'a kan insuline min n'o kan kɛ farisogo la i b'a sɔrɔ o tɛ bɔli kɛ walima o yɛrɛ tɛ yen o la kuma bɛɛ kɔngɔ b'i minɛ a naaninan o ye sɛgɛ banbali ye wagati bɛɛ i b'a sɔrɔ e sɛgɛnnen don i yɛrɛ ma i ye baara kɛ o i ma baara kɛ e sɛgɛnnen don i yɛrɛ ma wagati bɛɛ lajɛlen na hali wuli tɔ ka bɔ sigilan kan i b'a sɔrɔ i sɛgɛnnen don i yɛrɛ ma o caman bɛ kɛ n'i y'a sɛgɛsɛgɛ i b'a sɔrɔ jabɛti taamasiyɛnw don ka d'a kan farisogo kan ka glucose min sɔrɔ walasa i ka fanga sɔrɔ walasa i ka énergie sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na i b'a sɔrɔ a tɛ k'o sɔrɔ a duurunan i b'a sɔrɔ dimi bɛ don i ɲɛkɔrɔ a dɔw la ni jabɛti yɛrɛ n'a ma furakɛ ka ɲa n'a ma furakɛ a furakɛ cogo la n'a ma dɔn joona a bɛ se ka kɛ sababu ye ka ɲɛ yɛrɛ fiyɛ a wɔɔrɔnan i b'a sɔrɔ don o don e bɛ ka fasa ka taa fɛ don o don dɔ bɛ ka bɔ i fari la kalo 2 ka se kalo 3 ma i b'a sɔrɔ i giriya min bɔr'o la a bɛ se fɔ kilo 5 ka se kilo 10 ma ka sɔrɔ don o don i dun bɛ ka dumuni kɛ don o don i bɛ ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ walima hali n'a sɔrɔ i tɛ ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ nka don o don e kɔni bɛ ka fasa ka taa fɛ o tɛ sɔrɔ foyi wɛrɛ fɛ i b'a sɔrɔ farisogo kan ka glucose min sɔrɔ walasa e bɛ se ka fanga sɔrɔ cogo min na walasa farisogo bɛ se ka labalo o tɛ ka sɔrɔ ka d'a kan insuline min kan ka kɛ fari la o tɛ bɔli kɛ walima o insuline yɛrɛ fana tɛ yen nɔ o bɛ kɛ sababu ye farisogo kan ka glucose min sɔrɔ n'o ye sukaro ye farisogo t'o sɔrɔ walima o tɛ bɔli kɛ walasa e bɛ se ka fanga sɔrɔ e ka se ka wuli i yɛrɛ ye ka da i yɛrɛ ye k'i ka ciw ɲɛnabɔ i yɛrɛ ye k'a sɔrɔ bana b'i la farisogo bɛna diyagoya gɛrɛsi minnu bɛ fari la ani misikili minnu bɛ fari la a bɛna olu bila glucose ɲɔ la o dun tɛ ɲuman ye ka d'a kan n'o kɛra don o don e bɛ fasa ka taa fɛ a 7nan i b'a sɔrɔ fari bɛ ŋɛɲɛ kuma bɛɛ fari ŋɛɲɛ caman mɔgɔ caman bɛ yen o b'a jate bana wɛrɛ de ye bana wɛrɛ bɛ se k'a kɛ nka dɔw la i b'a sɔrɔ jabɛti de bɛ k'a kɛ o tɛ sɔrɔ foyi fɛ i b'a sɔrɔ farisogo kan ka insuline min sɔrɔ n'ale tɛ ka bɔli kɛ walima n'a fanga ka dɔgɔ farisogo kan ka sukaro min sɔrɔ n'o ye glucose ye a tɛ o sɔrɔ o la o bɛna kɛ sababu ye ni fari ji bɛ boli a kan n'an b'a fɔ déshydratation farikolo ji min bɛ bɔ a kan o bɛna kɛ sababu ye ka fari ŋɛɲɛ kuma bɛɛ ka d'a kan fari bɛ ja ni fari jara o bɛna ni fari ŋɛɲɛ ye a 8nan n'an b'o wele candidose i ka dɔn k'a fɔ ni jabɛti b'i la a bɛ système immunitaire a b'o fanga dɔgɔya kosɛbɛ o bɛ kɛ sababu ye bana caman bɛ yen nɔ n'o bɛ se k'e sɔrɔ a 9nan i b'a jateminɛ i yɛrɛ la n'a sɔrɔ i don walima n'a sɔrɔ a bɛ mɔgɔ min na n'i y'a jateminɛ i b'a sɔrɔ kuma bɛɛ ni jeli min y'a tigi sɔrɔ jeli in tɛ nɔgɔya joona ni jeli y'a tigilamɔgɔ sɔrɔ a bɛ fura sugu bɛɛ ta a bɛ furakɛli kɛ wagati bɛɛ lajɛlen na nka jeli in tɛ nɔgɔya a bɛ kɛ i b'a fɔ i bɛ ka angɛrɛ de k'a kɔrɔ a 10nan i b'a sɔrɔ kuma dɔw la i farikolo ba bɛ yɛlɛma i b'a fɔ ka ɲɔ finman k'a la yɔrɔw la nka caman na a bɛ bɔ farikolo yɔrɔ min na o ye kan kamankɔrɔlaw bolo kɔnɔna ninnu senkuru o kɔfɛlaw walima kolotugudaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na
walima kolotuguda yɔrɔ dɔw la e bɛna ɲɔfinma ninnu e bɛn'o ɲɔgɔnnaw sɔrɔ yen nɔ komi n y'a f'i ye n ko video laban na n bɛna kelen fara kan n'o ye bonisi ye ni bɛɛ t'a dɔn k'a fɔ o ye jabɛti taamasiyɛn ye nka sɔnni k'o fɔ e ye n'a sɔrɔ ni siɲɛ fɔlɔ ka n ka video lajɛ i bɛ abonné n ka chaîne kan i bɛ cloche de notification ta walasa ne ye video kɔrɔ kɛ wagati o wagati e ka se k'o lajɛ yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la i bɛ j'aime ta walasa k'an encourager n ka baara la ni ɲininkali b'i fɛ walima ni kuma b'i bolo k'a fɔ i b'o fɔ n ye commentaire la n b'i jaabi kelen min ni n ko n b'o fara kan n'o ye bonisi ye kuma caman na i b'a jateminɛ i b'a sɔrɔ tɛgɛ kɔnɔnaw ani sen kɔnɔnaw i b'a sɔrɔ u bɛ maɲamaya a bɛ kɛ i b'a fɔ fɛn ɲɛnamani de b'u la u bɛ giriya kuma dɔw la yɛrɛ dimi yɛrɛ bɛ k'u la o tɛ sɔrɔ foyi wɛrɛ fɛ i b'a sɔrɔ sukaro cayara joli la ni sukaro cayara joli la a bɛ kɛ sababu ye ni joli tagabolo farisogo la o bɛ bamayɛlɛma o bɛ kɛ sababu ye yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu yɔrɔ ka jan dusukun na i b'a fɔ senw bolow senkɔndenw bolokɔndenw ni taamasiyɛn bɛ kɛ olu la walasa ka kisi jabɛti bana ma n bɔra ka taamasiyɛn 10 min fɔ sisan ani ye kelen min fara kan ne y'o fɛn o fɛn y'i la i kana sigi i ka wuli ka taa dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔso min ka surun i la walasa ka lajɛ kɔn ka k'a ma joona e ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ o de ne haminako ye i k'an bɛn sibiri natɔ an bɛna kuma furudimi kan o min ɲɔ ɲalen don an fɛ yan nɔ kosɛbɛ